Salam alaikum tout le monde. Malen cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su. Aw denkɛ n'aw balimakɛ don Drissa Bɛbɛta Yɛrɛwolo debout sur les remparts. Bi ye octobre kalo tile 4 ye tarata don. Y'an ka foli tanu bɛ ka taga aw bɛɛ lajɛlen ma. An b'a ɲini aw fɛ video y'a k'aw partage kosɛbɛ. A' ye partage kosɛbɛ a k'a cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ mɔgɔw fo mɔgɔ minnu fana bɛ yen n'u b'an ka video n'u b'a partage n'u b'a bila u ka page kan Facebook kan YouTube kan TikTok ainsi de suite. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Su in na video a tɛna mɛn kosɛbɛ parce que condition bɛɛ ma réuni pour que a ka se ka mɛn mais fɛn dɔ tɛmɛna bi journée kɔnɔna la vraiment a ye layɛlɛ dɔɔni ensuite a ye n bila ka question poser yɛrɛ kunna kan parce que ça a échappé beaucoup de personnes a ye mɔgɔ caman échappé. Vous savez an y'a mɛn journée kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min y'an ka président de la transition ye Mariki Jaw ɲuman na l'imperturbable Assimi Goïta k'a fɔ ko ani l'imperturbable Vladimir Poutine ko u kumana bi o ko bi kuma kɔnɔna la an y'a mɛn fana o kunnafoni kelenw senfɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Vladimir Poutine kɔni ani Assimi y'a kanu k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn ma ni ɲɔgɔn cɛ ko ka mɔnɔbɔ kosɛbɛ ka caman fara a kan. Ensuite o kɔfɛ a y'a mɛn fana k'a fɔ ko Poutine ye a kanu k'a fɔ ko engrais tɔni 300 ɲɔgɔn ainsi de suite quand même engrais tɔni caman bɛ yen ko fɛn min Europe ani Américain ye sanction min kɛ k'o kɛra sababu ye o kan ka taga yɔrɔ min na k'u ma taa yen donc ko Poutine y'a kanu k'a fɔ k'a bɛn'o di Mali ma Ala kama k'a sɔrɔ a ma dɔrɔmɛ bɔ a la bref a y'a kanu k'a fɔ k'a bɛn'o di Mali ma k'olu bɛɛ tɛmɛna ani Assimi ni Poutine ni ɲɔgɔn cɛ. Ensuite an y'a kalan journaux la fana k'a fɔ ko fɛn min ye Poutine ye ko a ye Assimi invité k'a fɔ ko fɛn min ye sommet min bɛ kɛ Russie ani comment dirais-je la ani Afrique ni ɲɔgɔn cɛ o tako filanan ko Poutine ye Assimi invité o fɛnɛ la. Donc a y'o mɛn kunnafoni sɛbɛn a ye partage walayi c'est très important a ye partage parce que an kɛlen k'o mɛn hali a ma mɛn n y'o fɔ Binta Ja denkɛ fɔlɔ min bɛ yen ni o bɛ tubabu ka arajo dɔ la n'a kun b'an fɛ yan n'a yɛrɛ sara wa ni mɔgɔ t'a yɛrɛ dɔn n'u kun y'an ka nationalité sarakati a ma o kuma bɛ senna waati min na ale de taara a ka compte Twitter kan ka taga Américains ka communiqué dɔ ta o communiqué min fɔra n'u kɛlen don ka a date kɛ bi ye mais n taara u ka site kan n y'a ye k'a fɔ ko kuma in bɛ yen depuis le 2 août. Ensuite o communiqué in fana kɔnɔna la o b'a yira k'a fɔ ko a ko fana signé la depuis le 19 septembre. Alors n ye yɛrɛ nin comment est-ce que alors pourquoi ko min kɛra depuis août kalo tile 2 parce que vous savez n'i taara Américains ka ambassade site kan vous voyez n b'a yira o la excusez voilà attendez n b'a yira o la voilà vous voyez comme a turulen don a kun kan dɔɔni j'espère que aw b'a ye voilà depuis a communiqué de presse b'u ka site kan depuis on dit ici Bamako Mali le 2 août 2022 août tɛmɛna septembre tɛmɛna an bɛ octobre la don min na Assimi ni Poutine kumana Poutine kɛlen k'a fɔ k'a fɛ ka engrais di an ma don min na Binta Ja denkɛ fɔlɔ Américains ye communiqué dɔ kɛ k'o communiqué in ka actualiser ka bɛn o don ma o kɔfɛ ka tila k'a ci Binta Ja denkɛ fɔlɔ ma o fana k'o tweet kɛ je me demande donc voilà kɛlɛya de don wa c'est la jalousie ou bien kɛlɛya de don wa ou bien jumɛn don de a ka ko depuis le 2 a ko ko a ka accord signé depuis le 19 septembre
mais Assimi ni Poutine kumana don min na de aw tila k'o communiqué kelen réactualiser k'o bɔ k'o da kɛnɛ kan ko américains ni an ka ministre des affaires étrangères à travers USAID k'u ye fɛn c'est pas trop u y'a fɛnw kɛ k'u y'a amendement dɔ k'a la u y'u bolo bila a la donc américains ye a kanu k'a fɔ k'u bɛna Mali dɛmɛ ni wari dɔ ni fɛn dɔ ye parce que ko kɔngɔ ani gɛlɛya ani tajiko gɛlɛya ko ka sababuya kɛ ko Rusiw ye kɛlɛ min bi Ukraine kan ko bɛ ka gɛlɛyaba don Mali la donc o de kama olu y'a kanu ka nin fɛn sugu ninnu kɛ donc c'est comme si en d'autres termes u bɛ fɛ k'a fɔ de ko Poutine bɛ fɛ ka engrais min di anw ma engrais ko gɛlɛya la k'o ye Poutine yɛrɛ nɔ ye quoi ensuite k'a yira comme si sisan nɔ Maliko kɛlɛ de bɛ yen sisan bɛɛ bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ k'e ni Mali ka di bɛɛ bɛ fɛ k'a yira k'i ni Mali ka surun quoi bɛɛ bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ k'i fana sen bɛ Mali ko la nin bɛɛ la ne bɛ ne yɛrɛ ɲininka o ma Faransi bɛ min Faransi fa de filɛ nin ye ka nin kɛ ta ye Faransi min y'a fɔ ko ale y'a isolé k'a ye ni diɲɛ bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn na k'an ni mɔgɔ si man di bilen ko mɔgɔ si tɛ gɛrɛ an na o Faransi bɛ k'o fɔ waati min na Amérique bɛ ka kɛlɛya ye Rusiw la olu ka kuma bɛ fɔ don min na olu fana b'u ta fɔ o don quoi e ma ye wa c'est à dire cɛ ninnu ka sinaya ka jugu be yeah donc u bɛ fɛ k'a fɔ sisan nɔ ko yanni Poutine ka taa a yɛrɛ kɛ n'a fɔ a kelen de ye Mali teri ye olu fana ni Mali ka di dɛ yanni Poutine ka taa fɔ k'a bɛna engrais di Mali ma gɛlɛya in tɛ Poutine yɛrɛ dun dɔ yan a kana fɔ k'a fɔ ko Rusi dɔrɔn de bɛ ka Mali dɛmɛ mais olu fana bɛ k'an dɛmɛ quoi i ma ye wa nin bɛɛ kɛ kun ye jumɛn a ko k'a bɛna isolé a ko an don ta an bɔra ta a b'an ka conseil de sécurité la a b'an ka Nations Unies na a b'an ka fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'a bɛ fɛ k'anw dɛmɛ an bɛ kɛlɛ la yan n'a bɛ fɛ k'an dɛmɛ a bɛ kɛlɛ an ma avion kelen d'a ma an ma marifa kelen d'a ma a tila ka embargo sigi anw kan a bɛ taa ka nin fɛn kirikara ninnu kɛ fɛn min yɛrɛ wari bɛɛ bɛ segin aw yɛrɛ kun ye a nafama foyi tɛ se aw ma ko de bɛ san joli olu ye nin miliyari hakɛ in don Mali la olu ye nin miliyari hakɛ in di Mali dɛmɛni na o si ma to kɔngɔ bɛ anw kan yan o si ma kɛlɛ bali anw fɛ yan kɛlɛ wulila dɔ bɛ ka na a bɛ k'an dɛmɛ an ka kɛlɛko la an bɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la a bɛ tila ka kɛlɛyaw fana la tuguni nin bɛɛ la Faransi kɔni hinɛ bɛ ne la ni Amérique de kan ye k'a bɛ ka Mali dɛmɛ Faransi min ko diɲɛ bɛɛ farala Mali la a ti a fu fila ka to ka compte régler u ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ Faransi ko k'a y'an isolé Amérique ko ayi ko an isolé len tɛ dɛ ko ale yɛrɛ bɛ ka dɛmɛ dɔ k'an ɲɛ sisan o m'a dɔn keleya don u ka keleya don sa mais Macron qui est isolé maintenant i ka cɛkɔrɔba fila i ka cɛkɔrɔba fila i ka dutigi fila kelen filɛ de ka keleya kelen na Maliko la donc Mali dɛmɛni fana bɛ ka kɛ fadenya ye sisan quoi k'a yira diɲɛ k'i bɛ ka Mali dɛmɛ o fana bɛ ka kɛ fadenya olu ni ɲɔgɔn cɛ alors que a fila bɛɛ y'i ka cɛkɔrɔbaw de Poutine y'i ka cɛkɔrɔba ye Américain y'i ka cɛkɔrɔba ye e m'a faamu e ta y'a la jumɛn sisan i ka cɛkɔrɔba y'i bila wa ou bien a kɛra cogo di vraiment ne y'a communiqué ça m'a fait rire j'ai juste voulu ka na partager aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que vraiment moral tun ma ɲi bi kosɛbɛ mais j'ai voulu ka nin yɔrɔnin partager ni ɲɔgɔn cɛ pour que aw fana ka se ka au moins aw fana ka se ka yɛlɛ dɔɔnin kan parce que a kɛra denmisɛnninya ye quoi a kɛra denmisɛnninya ye vraiment a kɛra denmisɛnninya ye vraiment aw ma ɲi aw tɛ sira ɲuman kan aw tɛ ka ko ɲuman kɛ fanga ɲuman tɛ aw kunna vous n'êtes pas légitime aw bɛ ka Wagner de don ta aw bɛ ka Wagner de bɔ ta un pouvoir qui est illégitime un pouvoir qui est illégal un pouvoir qui est mal aimé un pouvoir qui est isolé aw tila ka miliyariw cɛ ka na d'o pouvoir kelen de ma aw n'o pouvoir kelen de bɛ tila ka protocole signé Allah aw fana ye mɔgɔ sugu jumɛn ye sa aw fana ye mɔgɔ sugu jumɛn ye sa mais dans tout ça la ne y'o de fɔ a ye dɔrɔn cɛ ka kɛ cɛ ye dɔrɔn n'i jɔ i bonya quoi minnu kun bɛ yala yala tile filɛ nin Mali bɛ tan Mali don tan an bɛ k'an ka partenaires bɛɛ kɛ tan a ma fɔ mɔgɔ a fɔra de bɛɛ ye ko bɛɛ k'i tilen Mali ye i tilen an ma dɔ wɛrɛ f'i ye o i tilen k'i dabɔ an ka ko la n'i taa sira min ka d'an ye n taa an ka sira fɛ i n'i ka waritigiya bɛɛ n'i ka fɛntigiya bɛɛ an tigi ka jɔn ye n'a tɔ kɛra fadenya kɛlɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ sisan y a pas de problème kɔni b'a dɔn ni Assimi kɛra sommet la taga fɛn a kɔni tɛ taa k'an to yan an bɛɛ na taa ɲɔgɔn fɛ n'a ma taa fana a tɛna anw mandater an ka taa de toute façon an kɔni na taa a sommet la an ka angɛrɛ fɔ dɛ ni Ala sɔnna a ma an b'a minɛ o kuma
a fɔ Bindaja denkɛ k'a kana a yɛrɛ sɛgɛ quoi, k'a kana a yɛrɛ sɛgɛ, a fɔra k'i ka k'i ye journaliste de, e de ta kelen don dɔrɔn, ça veut dire quoi, et puis a bɛ nin bɛɛ la Mali nationalité de b'a bolo quoi, cɛ, voilà, o de bɛ ka ne tɔɔrɔ quoi, a bɛ nin bɛɛ la Mali nationalité de b'a bolo, a bɛ ka Mali k'a essayer ka Mali tɔgɔ tiɲɛ, k'a essayer ka Mali malo, k'a essayer ka Mali mangoya, a b'o baara dɔrɔn de la, yeah, mais Ala t'i ji to nɔnɔ na, o la dɔ y'a photo ta k'a to Namiya la Alassane Ouattara kɔfɛ, c'est grave, o c'est grave, et puis an ka nationalité b'a bolo halisa, a ye nin manamana ko ninnu bɛɛ la, ka baara ti foyi a sigilen don Twitter kan dɔrɔn ka taa yala yala dɔrɔn, n bɛna kuma jumɛn de fɔ min bɛ Mali tɔɔrɔ dɔrɔn ka bɔ n'o ye, jugusagoya dabila, a k'a mɛn waati bɛɛ.